Min bɛ hadamaden kan, e kɛ e ni Ala cɛ bɛn dɔrɔn, a banna, o de bɛ e kan. I ni Ala cɛ bɛn, o de bɛ e kan. Ni hadamadenw tanuni majamuni wa, ayi, kana wuli o nɔfɛ, o tɛ foyi ye, foyi danfɛnw de don, o tɛ foyi ye. Bi i bɛ se ka mɔgɔ dɔ tanu k'i majamu, sini a bɛ se k'i lagosi. Bi a bɛ se ka mɔgɔ dɔ lagosi, sini a bɛ se k'i tanu. Mɔgɔ bɛ wuli o tanuni o lagosili nɔfɛ yan. Ni mɔgɔ min ko i k'o jate, i tɛ se ka kɛ fɛn ye diɲɛ kɔnɔ, foyi i t'a nafa yɛrɛ la. Donc i mako bɔ hadamadenw ka tanuni a u bɛ hadamadenw ka lagosili u nɛ, i mako bɛ bɔ olu bolo. E k'i ni Ala cɛ bɛn dɔrɔn, foyi tɛ hadamadenw bolo. U da tɛ foyi ye, u nɛn tɛ foyi ye. U tɛ se ka mɔgɔ tanu k'i kɛ foyi, Ala m'i kɛ min ye. U tɛ se ka mɔgɔ lagosi k'i kɛ foyi ye, Ala m'i kɛ min ye. Wala tuzaku anfusakum huwa alamu biman ittaqa. Ala de bɛ ala ɲɛsiranyabaga dɔn, mɔgɔw tɛ. O de y'a to cɛ dɔ delila, a bɛ Musnad Ahmad kɔnɔ, cɛ dɔ delila ka na ciden ma ko ciden ma ne sɔn. Ciden ko ayi, fɛn tɛ n bolo ni n b'a d'i ma. A ko ciden ma ne sɔn. A ko ne ka tanuni ye masiri de ye. Inna madhi jayyinun wa jammi shayyinun. A ko ne ka tanuni ye masiri de ye dɛ. Ni ne ye mɔgɔ majamu k'i tanu, i masiri la, mais ni ne ye mɔgɔ lagosi, i cɛ juguyara, i tiɲɛna dɛ. Ciden ko jakallahu. A ko o tɛ e ye, o ye Ala de ye. Ni Ala de ye mɔgɔ majamu, i majamura. Ni Ala de y'i lagosi, i lagosira. Mais hadamaden nɛ, hadamaden nɛ, o tɛ, ale tɛ se ka mɔgɔ majamu. Ayiwa, ayiwa, min majamura, a tɛ se ka mɔgɔ lagosi ko o b'i lagosi. Donc an k'an ka kow di Ala ma, an ka continuer an ka baaraw la, an ka dawa, ayiwa, alkurana la, sunna la, faham salafu sali. Hadamaden ka jɔ ka i ka continuer kan tanuni, kana baga ka tanuni, kan'i mako don a la, lagosibaga ka lagosili, kana sɛgɛ fili a la. Wa tawakkali ala Allah, i ka kow da Ala kan, i ka t'i ka baara la.